lezina da'ima liboshi ilmiya ko min yesilen fulamma ko maulidi wuyun yininka hal yajuzu aklu al-lahmi alladhi yazbahu li mawlid an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhu min al-mawalid yininkali de fulani wuye lajina daima liboshi lima wuliftai wuyun yininka ko yala abe dagawa sogon munun be kantige ciden ka maulidula a ube ciden tana komi woliju ka maulidun la sogon munun be kantigale fe munun be kantige yala wuduni daga rawa ko jawab amma azabhu fi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam waliyun ko jabu ye munye ko ni kantigale min kera ciden ka maulidila ube ni kantigali min kera waliji wore kan maulida tajima lahu kantigali kunyire ka nabcide mbonye na rere kantigali kunyire waliju maulida kantigali fe min kantila purka waliju nde bonya naye wa huwa mimma jubiha li ghairillah uko kantigali fenye kantigali de kantigali min kantigira ala tanaye wa dhalika shirk ko yefulan ka fuyade فلا يزوج الأكل منه أتدغى مغوكو أدو أتدغى مغوكو سقودو ده وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لان الله من جبه لغير الله وقد بسك ثبتira ciden wolo ciden ko alay mugo danga mugo minye kantigalike Allah tanay woda ton ko mawludu sisa har shirku ya bala kantigali fem munum be kantige mawludu la yemmin jabi ube nin waliju fulana akan maulidun ube aka jara an tarai kantigali fem munum be kantige na yasuru kantigali fem nunun kantigara ni ciden bonyade koso kantigali fem nunun kantigara ube walijun koso de kantigali fem nunun kantigara ledina daima ko o kantigali fem nunun kantigara la tanade shirku de do mo kanutu franka fuyero mo kanutu de awon banu man kamo lini nonu na misi munun be kantigo la nyine munya ha munya dum la nyine ko cide mbonya de do uto de do kunna awa mugo ye kantigali ke mawlida ko cide mbonya de koso ye kantigali ke fe ngore minte alaye shirku ya de do asogo duniya haramu menni mugo menya u kantige mu kantige ni cide mbonya de yo kantige ni dumuni de doro Cheikh Salu Fawjani yo jabi abake ka circuler internet ka kalande babila nyogona uya nyinen ka dumuni bunumbe tubi mawludura kantigali fe munumbe kantige mawludura uduni be chokodi ako kantigali fe dumuni tobili mawlid kama akwa duniya haramu akwa duniya haramu de parce que atobila ewa pemmin kama uye bidiya de alako wala tawanu ala lismi wal udwan utobira bidiya de kama min tobira bidiya kama min tobira fen haramu yelen kama o duniya haramu da ko ate daga mo futu awa difference ko fula de do nu kan tigara ciden bonya de kama iye kan tigali ke fen wore min ta alai ikera mushrikiye a duniya haramu ye men na ya so ha ne kan ewa mission nin ka saka kan tiga dumuni de kama doro fen wore te a duniya haramu ye parce que tobira min kama we haramu ye bidiya de wo kanu do da kunu kanu do de ni mawlidi misi fagara asogo sara taranyo kadima sagide ambe mawlidi wakati minna sogo bena dutigi be ka sara minya hali sunnor jamani ka dina kadiye afoyi ka demba yae sogo nanin kofe ambe ni wakati minna kana do daga kono aka funye folonka nyanyina abora yoromi mawlidi sogo kana dude asagi mawlidi furu munun bena sunna misiru kono be benyara ufa kata sa ufa mawlidi furu la ko bila kata sunna misiru kono ayusagide kana na ku sunna misiri de na kan misiru te jama misiri no fen wori ni sunna misiru de do haqiqa mawlidi dumune kana du kono ayusagi donc anyete mbihu ken yorola komi ambe kantigali yorola awa wama uhilla li ghayri allah bihi donc fe ngofe ni akantige to fenta ala tana togore fora wala
ka kantiga bolula ka kantiga kaburula ka kantiga mabaye ka kantiga wolijo ka bonyanaye o kantiga fengore minte alaye wo jifare wo mushrikiyare mo kanu du atebe